caman sabati surtout yan dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ continuum de soins na kunnafoni dira bɛɛ ma déjà service fɛn fɛn impliquelen don ani an ka dɔgɔtɔrɔso misɛn minnu bɛ commune 4 kɔnɔ olu ɲɛmɔgɔw bɛɛ kunnafonilen don a ko la ani disposition talen don furako ta fan fɛ disposition talen don min ye lasunɔgɔlikɛlaw olu ta fan fɛ disposition fana talen don minnu bɛ denyɛrɛninw ka furakɛli kɛ ni den wolola donc disposition talen don olu fana fan fɛ walasa a sɛmɛni ka kɛ sɛmɛni basaya kana kɛ densaya kana kɛ den min wolola fo ka taa se kunɲɔgɔn 1 ma donc o saya kana kɛ bon baara taabolo ka ɲi parce que ka daminɛ a daminɛ na fo ka se bi ma an kɔni an ma basaya kɛ an ka commune na yan nɔ an ma densaya fana kɛ den wololen ka se tile 7 ma an m'o kɛ bon baara fanba o ye musow ka kɔnɔmaya ko ani u ka jiginni ko de ye fo ka taa se jiginni ma kɔnɔmaya ka taa se peseliw ni jiginniw ni jiginni kɔ ma donc baara fanba ɲɛsinnen don olu ma donc gɛlɛya fɛn fɛn bɛ se ka bɔ olu kɔnɔna na k'olu gɛlɛya k'olu ɲɛnabɔ joona walasa a kana se ka kɛ kasara ye ba ma ani den ma welekan min bɛ yen nɔ o ye an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ min kɛra fɛn o fɛn bɛ commune 4 kɔnɔna na ani minnu bɛ bɔ ka na u yɛrɛ furakɛ commune 4 kɔnɔ ka daminɛ kɔnɔmaya daminɛ na fo ka taa se jiginni ani jiginni kɔ ma u ka dɔgɔtɔrɔso matarafa ani ni fɛn fɛn ye fɛn y'i yɛrɛ la min ye danger ma ko ye kɔnɔmaya kɔnɔna na i ka boli ka dɔgɔtɔrɔso min ka surun i la k'o matarafa walasa a bɛ se ka sidɔn joona n'a kan ka furakɛ yɔrɔ min na i bɛ bila ka taa yen ka furakɛli ɲuman sɔrɔ walasa kasara kana bɔ a la min ye dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ fana ye bɛɛ lajɛlen kan k'i cɛsiri i ka sɔrɔ i sɔrɔ tuma i sɔrɔ yɔrɔ la waati si kana kɛ k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ tɛ yen donc an ye fɛn minnu fana sigi sen kan olu bɛɛ ka kɛ disponible 24 heures sur 24 heures walasa ni dɔ nana ni gɛlɛya b'a la banabaatɔ o ka se ka ɲɛnabɔ joona ka sɔrɔ a ma kɛ ni degunba ye donc o de y'an ka welewelekan ye an b'a ɲini k'a fɔ ko nin semaine fɛn fɛn bɛ kɛ nin semaine kɔnɔ an kɔni an miiri la k'a fɔ ko an kan k'an cɛsirilen to hali ni semaine banna walasa an ka taa nin ka kan taabolo yɛrɛ ye o nafa de b'o la kosɛbɛ a kana da semaine organisation cogoya dɔrɔn ma organisation cogoya ka taa ɲɛ ka continuer waati wɛrɛw la donc o de nafa ka bon o b'a to densaya ani basaya min filɛ nin ye n'an bɛ fɛ ka dankari o la o b'a to an ka se ka baara caman kɛ min bɛ se k'o dɔgɔya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ o welewelekan de tun bɛ ne fɛ. quantité dɔ bila banque de sang kɔnɔna la pour que ni urgence nana on peut les gérer facilement et directement. Bon jeli sɛgɛsɛgɛ minnu bɛ yen n'an ka baara bɛ boli kan o ye ka sumaya jelita lajɛ ka jeli hakɛ lajɛ k'a lajɛ fana ni sukaro ka ca jeli la k'a lajɛ ni kɔgɔ bɛ jeli la k'a lajɛ biyɛn bɛ cogoya min na k'a lajɛ rɛnw bɛ cogoya min na a ka ca o n'a ɲɔgɔnna caman awɔ a caman bɛ kɛ anw fɛ yen caman bɛ kɛ fɔlɔ ye ka ba ka groupage kɛ k'a lajɛ ni a ye ni jeli bɔn y'a sɔrɔ groupe mun bɛ se ka k'a la direct urgemment o tɛmɛnen kɔ ka a lajɛ jeli hakɛ mun bɛ ba la n'a bɛ se ka n'a tɛ kɔlɔlɔ las'a ma a tɛ kɔlɔlɔ las'a den ma awɔ an b'olu kɛ teriya la olu bɛ kɛ urgemment n'an bɛ mun ɲini a kɔnɔ o ye ka a lajɛ ni globule ninnu n'u forme ka ɲi comme professeur y'a fɔ cogoya min na sisan ani k'a lajɛ ni kɔgɔ ka ca la wala n'a a man ca la sugunɛw na awɔ. Welewelekan jumɛn b'i bolo ka lase banabagatɔw fo ka taa se kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ ma? Welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin banabagatɔw ma en première position
o ye ka na dɔgɔtɔrɔso la à temps pour éviter certaines maladies comme l'éclampsie parce que n'u bɛ suivi kɛ normalement ni problème mun bɛ yen depuis consultation na dɔgɔtɔrɔ b'o o kibaruya d'u ma i b'i janto nin na i b'i janto nin na donc o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fana dɔgɔtɔrɔw weleli min bɛ n bolo ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔw ma o ye hali bi an ka banabagatɔ ninnu fɛn caman bɛ yen u b'a kɛ dɔnbaliya de don quoi an k'a bila o minɛn kɔnɔ an n'u bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na pour que den bɛ se ka sauver en même temps ka ba fana sauver hali bi k'a ɲɛsin gouvernement fana ma ni dɛmɛ min b'u bolo ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔsow ma o ye minɛnko ye minɛnko b'o la personnel qualifié bɛ yen mais hali bi ka mɔgɔw ta mun bɛ se k'a to banabagatɔ bɛɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na parce que tuma dɔw la i b'a sɔrɔ manque de personnel bɛ yen i b'a sɔrɔ minɛnko fana problème bɛ yen donc ka dɔgɔtɔrɔsow dɛmɛ minɛnko la k'u dɛmɛ personnel la pour que banabagatɔ mana na degun mun b'u sɔrɔ dɔgɔtɔrɔsow la dɔ ka bɔ a degun na kosɛbɛ anw yɛrɛ fana degun mun b'an sɔrɔ banabagatɔw ka ca dɔgɔtɔrɔw ma donc hali bi ni mɔgɔw taara ka baarakɛminɛnw fana sɔrɔ donc an bɛ degun mun kɔnɔna la caman bɛ bolo bon labɛn min b'an bolo komi nin tɛ ko kura ye an bolo yan parce que nin tɛ u siɲɛ fɔlɔ ye ka na baara kɛ anw fɛ yan o nakun dɔnnen don komi ni équipe kura de don puis kalandenw de b'a la bon labɛn min kɔni b'an bolo yan o ye minnu bɛna baara kɛ komi mɔgɔ kuraw don ani kalandenw don bon olu bɛ se ka intégrer yan équipe la cogo min na pour que ka u dɛmɛ parce que olu ye kalandenw de ka u coacher fɛn minnu bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la opération ko ani ko minnu bɛ kɛ salle kɔnɔna la ka o kɛcogo yira u la pour que u ka se k'a dɔn fana voilà mun bɛ kalan kilasi kɔnɔna la ani mun bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso la différence min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani mun bɛ fɔ olu bɛɛ ka se ka bɛn ɲɔgɔn ma pour que dɔ bɛ se ka bɔ ba ani den saya la cogo min na bon yan hôpital de district la a bɛɛ de bɛ bɔ kɛrɛfɛlaw la fana ka se anw ma bon a kɔni ka ca CSRN de ka ca a la nin dɔgɔkun kɔnɔna na an bɛ ka mun kɛ CSRN de ka ca olu la quoi bon banabagatɔ kɔni ta bon olu fɛn caman bɛ k'a fɔ banabagatɔw ye parce que an tɛna se ka peut-être o bɛɛ de fɔ yan sinon bon urgence bɛ ani bon mɔgɔ minnu bɛ na daminɛw la mɔgɔ caman bɛ to so fo bana bɛ taa ɲɛ de pour que ka na bon an bɛ olu de kangari da olu ye dɔgɔtɔrɔso bilalen don bɛɛ de kama donc ni fɛnnin dɔ bɛ yen dɔrɔn sɔnna ka taa ɲɛ i ka na dɔgɔtɔrɔso la pour que baara minnu kan ka kɛ ani ni ladilikan ou bien furakɛli minnu bɛ yen olu ka se ka kɛ joona sɔnni e ka to so ni bana ye k'a fɔ ko bana ka juguya o de kɔfɛ i ka na n'a ye bon o ladilikan b'an bolo ka se banabaatɔw ma bon ladilikan min b'an bolo fana ka se ɲɛmaaw ma o de ye dɔgɔtɔrɔso bon dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la a ka ca bon minɛnko bɛ dɔgɔtɔrɔsow la baarakɛlaw fana an b'a fɔ o ma ko personnel o ko bɛ dɔgɔtɔrɔso la siɲɛ caman olu ko ninnu fana fɔra anw kelen tɛ je pense que dɔgɔtɔrɔso bɛɛ de don voilà minɛnko bɛ dɔgɔtɔrɔsow la et puis mɔgɔ ko fana bɛ dɔgɔtɔrɔso la bon n'olu fana bɛɛ sɔrɔla ka fara kan a ka ca ala fɛ an bɛ mun laɲini bon laɲiniw bɛ sɔrɔ quoi inchallah bon ne ka kumakan laban ye toujours o de don quoi c'est à dire dɔgɔtɔrɔso bilalen don banabagatɔw de kama bon ni banabagatɔ tɛ yen c'est que dɔgɔtɔrɔso fana tɛ yen bon dɔgɔtɔrɔso fana faut que ɲɛmaaw fana k'u hakili to dɔgɔtɔrɔso la matériel ko ani mɔgɔ ko la parce que dɔgɔtɔrɔso fana mana kɛ k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔw b'a kɔnɔna la mais ni minɛnw tɛ ani mɔgɔ minnu kan ka fara olu kan ka baara kɛ ni olu fana tɛ a ko fana bɛ gɛlɛya quoi bon o de ye ne ka ladilikan ye o bɛ se ka mɛn yɔrɔ min na pour que o ka mɛn quoi inchallah bon nin ye hakilina ɲuman ye parce que ne yɛrɛ ka kɔlɔsi la a daminɛ ni sisan cɛ nin bɛ k'a siɲɛ 4 ye a wagati kɔnɔna na dɔgɔkun kɔnɔna na baara bɛ multiplier bɛɛ bɛ baara kɛ bɛɛ bɛ wuli ka jɔ i sen kan n'o dun kɛra a ka ca ala fɛ den
furatuli bɛ nɔgɔya kosɛbɛ. Ne yɛrɛ ka kɔlɔsi la a waati kɔnɔna na bɛɛ bɛ jɔ i sen kan. N'u bɛɛ dun jɔra i sen kan den saya bɛ fatu bɛ nɔgɔya dɔɔni. Bon min bɛ na anw fɛ ka caya o ye den minnu bɛ sɛgɛn u bangeyɔrɔ la o de ka ca n'a bɛɛ ye anw fɛ yen. A kɔlɔlɔ ka ca a dɔw bɛ yen u ka ekɔli ko tɛ se ka taa ɲɛfɛ kosɛbɛ. O dɔw bɛ yen u tɛ se ka tɔgɔma u b'u si bɛɛ kɛ u bɛ sigilen u tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ. O ye bana bɛ sɛgɛn bɛ den farikolo n'a nana sisan a bɛ digi a kunkolo sɛbɛn de la. Donc jeli tɛ circuler ka ɲɛ o waati kɔnɔna na. Bon n'o dun kɛra c'est irréversible a tɛ se ka segin tuguni. Donc cellule cérébrale minnu bɛ yen n'o détruira a tɛ se ka segin tuguni. Donc o de bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye den na a bɛ den suit fo ka taa se a kɔrɔbayali ma. Kunbɛcogo b'a la bi an bɛ yɔrɔ min na bi parce que n'i y'a ye n'i ye jamana wɛrɛw ta ka Mali lajɛ olu b'an ka dɔ k'a la an fana bɛ se ka dɔ k'a la. O ye jumɛn ye mɔgɔ minnu b'a la k'olu former population n'i ye ne ɲininka kunba kun ye min ye le fait que Mali la mɔgɔ kalannen ma ca mɔgɔ faamuyalen ma ca a la. Les gens n'ont pas d'information tɛ mɔgɔw bolo. A bɛ se ka kunbɛ o ye jumɛn ye sensibilisation. Par exemple aw filɛ nin min ɲɔgɔnna na sisan ne b'aw fo. Sensibilisation ka n'o bɛɛ la télé o radio o les communicateurs traditionnels a bɛɛ nin bɛɛ de kan ka a dɔn nin ka kungo don denw baw u ka fatuli ne ka kungo don an bɛɛ ka kungo don. Donc ni mɔgɔ Mali la mɔgɔ caman ba y'o faamuya dɔrɔn a bɛ dɔgɔya kosɛbɛ. Bon ne ka welewelekan ye min ye ka yira an balimaw la musow la kɛrɛnkɛrɛnnenya ni depuis ma garijɛgɛ ta i ka taa dɔgɔtɔrɔso la n'i ye kɔnɔ ta fana i ka taa dɔgɔtɔrɔso la i ka peseli kɛ ka ɲa. Awa ni dimi fana wulila i k'i ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso la a ka ca Ala fɛ n'o kɛra badenba de bɛ bɔ a la. N bɛ aw fo minnu ye initiative in ta ka organiser n b'olu fo parce que u bɛ baara min na Ala de bɛ se k'u sara. Ne ka kuma laban ko y'o de. Ok, banabaatɔ minnu bɛ yan nɔ banabaatɔ qualitéw ka ca bana fasuguw ka ca o la mais i bɛ se k'a faamuya cogoya min na banabaatɔ catégorie 3 de bɛ na yan. Catégorie fɔlɔfɔlɔ o ye ninakili degun bɛ minnu na. Filanan o ye tension ko problème bɛ minnu na. Sabanan o ye minnu bɛ u tɛ su ni tile dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na n'an b'o wele ko coma. O catégorie 3 o de bɛ na réanimation kɔnɔ. Donc i b'a sɔrɔ a 2 bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔ kelen na comme a 3 bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔ kelen na et comme kelen bɛ se ka na ni a problème kelen ye. Bon o de ye réanimation yɛrɛ ka baara ye. Alors an bɛ ninnu gérer c'est vrai que mɔgɔninfinw ka baara bɛ yen mais a baara fanba yɛrɛ ye machine de ye. O machine fana mɔgɔninfinw de b'u utiliser banabaatɔw la. An ye ninakiliko problème mun fɔ i b'a sɔrɔ o ninakiliko problème machine de bɛ yen n'aw yɛrɛ ye yɔrɔ jateminɛ i bɛ machine ba dɔw ye mɔgɔ dɔ bɛ yen a t'a yɛrɛ kalama mais o de bɛ ka a dɛmɛ ninakili la. Dɔ fana bɛ yen tension t'a la i y'a faamuya o tension t'a la machine de bɛ yen min bɛ ka fura min bɛ tension ɲɛnamaya ka tension ɲɛ kosɛbɛ o machine de fana bɛ k'o kɛ o tigiw la donc a pris en charge yɛrɛ cadre ba ye ninnu fɛn filaw de ye. Gɛlɛya b'an kan gɛlɛya camanba gɛlɛya bɛ baara in na a gɛlɛya fanba bɛ a bɛ dépend banabaatɔ yɛrɛ nana ni problème min ye n'a nana ni tension ko problème ye i b'a sɔrɔ o tension ko problème joliko de bɛ a kɔfɛ ni joliko b'a kɔfɛ a bɛ se ka kɛ muso jiginnenw ye comme a bɛ se ka kɛ accidentɔw ye minnu ye accident kɛ sira la bon joliko dun a tɛ prévoir urgence de don a kan ka utiliser bon malheureusement a condition pour que ka se joli ma o ka gɛlɛ dɔɔni an bɛ gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ o kɔnɔna la voilà o ye gɛlɛya fɔlɔ ye gɛlɛya filanan ye mun ye banabaatɔ caman bɛ yen u bɛ na i b'a sɔrɔ u tɛ AMO la assurance t'u la somɔgɔ yɛrɛ t'u nɔfɛ bon le fait que i bɛ a ka prise en charge yɛrɛ ko ɲɛnabɔ fɛn caman bɛ yen a bɛ fɔ ko dɔgɔtɔrɔso bɛ o kɛ mais o t'a bɛɛ ye mais dɔw fana bɛ yen il faut que famille de ka déplacer pour que k'olu kɛ o gɛlɛya caman b'an kan. Alors welewelekan min b'an bolo o ye an ka ɲɛmɔgɔw ye vraiment c'est vrai u bɛ ka fɛn caman kɛ
fɛn camanba bɛ ka kɛ mais hali sisan kɛnɛya taabolo kan u kɔfilɛ nin yɔrɔ ninnu na furaw bɛ se ka disponibiliser cogoya min na ka sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛyaba ye banabaatɔ somɔgɔw fɛ u ka services sociaux parce que o service ye ni banabaatɔ somɔgɔw ni moyen t'u bolo olu de bɛ relais ta i y'a faamuya fura diliko ni fura nɔgɔyako la u ka olu matarafa kosɛbɛ u k'u ɲɛnamaya kosɛbɛ a to a kalama il faut qu'il redynamise ces aspects là o la n'o kɛra caman bɛ yen o problème bɛ se ka ɲɛnabɔ bon ne ka kumakan laban ye mun ye c'est que réanimation ye yɔrɔ ye service do spécialité do comme n'a fɔ spécialité tɔw i comme n'a fɔ gastro-entérologie bɛ cogoya min na comme n'a fɔ gynéco-obstétrique bɛ cogoya min na bon réanimation normalement denmisɛnninw fana ka réanimation kan ka sɔrɔ yen mais yan réanimation la particularité a bɛ mɔgɔkɔrɔba denmisɛnnin musokɔnɔma cɛkɔrɔba donc bɛɛ de ko ko réanimation bon place mun bɛ yan nɔ a tɛ tɛmɛ 8 kan bon gɛlɛya yɛrɛ min bɛ yen n'i m'o fɔ n'o bɛ fara gɛlɛya tɔ ninnu kan o ye hali opéreli n'i ye banabaatɔ opéré a bɛ se ka kɛ a bɛ na réanimation na mais le plus souvent opéreli bɛ bɔ a ma ka dɔgɔkun caman kɛ ka sɔrɔ place tɛ yen bon urgence dun na priorité bɛ urgence de bolo urgence fana dɔrɔn tɛ banabaatɔ ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ banabaatɔ wɛrɛw bɛ yen donc an kɔni ka kuma laban autorité k'u kɔfilɛ an na ka service caya réanimation kɔnɔ ka lit caya réanimation kɔnɔ pour que banabaatɔ caman bɛ yen u bɛ se ka chance sɔrɔ ka sauver. Merci beaucoup i ka ɲininkali la n bɛ aw fo aw ka ɲininkali la ni le fait que aw bɔra aw ka yɔrɔ la ka na an ɲininka an ka baara taabolo la n y'a fɔ i ɲɛna cogo min na yan ye pharmacie ye pharmacie min don nin dabɔra Gabriel Ture banabaatɔw de kama donc mɔgɔ ti bɔ kɛnɛma ka na fura san yan tant que i ma lajɛ Gabriel Ture la anw fana tɛ se ka fura feere mɔgɔ wɛrɛ si ma ni min tɛ Gabriel Ture mɔgɔ ye donc o kɔrɔ de ye nin ye an b'a fɔ nin ma pharmacie hospitalière donc la i ye min fɔ urgence ko la o kɔrɔ de ye ni banabaatɔ fɛn fɛn mana don Gabriel Ture kɔnɔ yan u ka fura kan ka sɔrɔ anw fɛ yan a kɛra urgence ye o a kɛra kɔ ladala yan o donc la a wajibiyalen bɛ an kan an ka o fura ɲini ka bila yan nin bilala anw de o y'an ka baara taabolo de ye donc i ye min fɔ urgence la bon surtout aw nana hukumu min kɔnɔna la an ka furaw bɛɛ kɛ nin bɛ taga o bolo de kan merci beaucoup minnu bɛ na k'a fɔ u nana urgence la ni se b'i ye o se t'i ye n b'o de fɔ i kɛra gerebu ye o i kɛra ministre ye o sariya b'a wajibiya anw kan n'i nana urgence la an k'i furakɛ ka sɔrɔ i ma ɲininka n'a sɔrɔ se b'i ye ou bien se t'i ye fiche b'an bolo yan an b'a fɔ o ma ko attestation de traitement donc ni dɔgɔtɔrɔ nana a bɛ fura ta ka k'i la après o bɛ remplir ni i wulila i bɛna wari sara bon ni i b'a ye ni somɔgɔw bɛna wari sara donc o la o de b'a to Gabriel Ture kɔni an b'o o matarafa o ye diyagoya ye armoire dɔ b'an bolo urgence la an b'a fɔ o ma armoire d'urgence a bɛ reya la a bɛ pédiatrie la an bɛ ka laɲini ka dɔ bila gynéco la ni mɔgɔ mɔgɔ n'i nana urgence la pour que fura ka sɔrɔ i kɛrɛfɛ u b'a ta ka k'i la o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko fu don dɛ m'o yɔrɔ fɔ ka gɛlɛya donc parce que a bɛ mɔgɔ ɲɛna ni fura kɛra i la ko fu de don an bɛ furakɛ de an bɛ furaw ta ka di u bɛ fura k'i la mais wajibilen don i bɛ tila ka fura segin i b'a wari sara merci beaucoup ladilikan min bɛ n bolo ka lase banabaatɔw ma o kɔrɔ de ye u ka da Gabriel Ture dɔgɔtɔrɔw la ani fura min bɛ d'u ma fura lakika de don mais n bɛ min fɔ ka da o kan dɛ welewele yɛrɛ min bɛ n bolo o ye ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma parce que n y'a fɔ cogo min na ni banabaatɔ min nana urgence la a fura kan ka sɔrɔ yan ni min ladala a fura kan ka sɔrɔ parce que banabaatɔ man kan ka bɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ka taa fura san kɛnɛma ni ladala kiri diyagoya de don i ka fura kan ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ mais a bɛ se waati dɔ la an ka fura bɛɛ tɛ sɔrɔ yan u bɛ taga fura n'a nacogo fɛ donc fo an ka ɲɛmɔgɔw fana ka an dɛmɛ o la pour que fura min bɛ kɛ banabaatɔ la hôpital kɔnɔ bɛɛ ka se ka sɔrɔ hôpital kɔnɔna la yan ka wale ɲɔgɔn dɔn aw ni ce aw ka baara la ala m'an tora ɲɔgɔn ye banabaatɔ minnu bɛ an bolo ala ka nɔgɔya k'u ye ka bana bɛɛ nɔgɔya pepewu
service dayɛlɛlen don 24 heures sur 24 o 24 heures sur 24 kɔnɔna na hospitalisation bɛ kɛ consultation bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔw bɛ yen nɔ sur place H24 infirmiers bɛ yen nɔ sur place H24 technicien de surface fɛnɛ bɛ yen nɔ an bɛ bana caman sɔrɔ yan nɔ k'olu lada mais minnu ka ca bana 4 fɔlɔfɔlɔ minnu bɛ kɛ sababu ye ka denw lada dɔgɔtɔrɔso la anw fɛ yan nɔ o 4 ninnu na fɔlɔfɔlɔ ye prématurité prématurité kɔrɔ ye mun ye ça veut dire que den wolola a nana k'a sɔrɔ a na wagati ma se kɔnɔ ma se donc an b'a fɔ de ma ko prématurité n'o bɔra yen nɔ bana jumɛn de ka ca kosɛbɛ a filanan o ye anoxie ye anoxie ye mun ye o ye ni fiɲɛ tigɛra den na jiginni bɛ gɛlɛya kuma dɔ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ fiɲɛ tigɛ den na donc olu fɛnɛ ka caman an b'olu sɔrɔ n'o filanan bɔra yen nɔ jumɛn ye sabanan ye sabanan o ye infection ye i bɛ taa sɔrɔ banakisɛ o bɛ kɛ den na a bɛ se ka kɛ a b'a sɔrɔ ba fɛ a bɛ se ka kɛ yɛrɛ fɛnɛ yɛrɛ a b'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la a bɛ se ka kɛ a b'a sɔrɔ hali kɛnɛma fɛnɛ donc o ye hospitalisation kun sabananw ye naaninan o ye jumɛn ye o ye malformation ye i bɛ taa sɔrɔ den wolola mais a dafalen tɛ a bɛ se ka kɛ dusukunbana b'a la dɔw ta bɛ yen nɔ o bɛ se ka kɛ opération bana ye surtout que denyɛrɛnin fitininw ka opération o tɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ si la dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ la Mali la yan nɔ ni Gabriel Touré tɛ donc o bana 4 ninnu de ka ca anw fɛ yan nɔ mais bana wɛrɛw bɛ yen minnu fɛnɛ n'olu tɛ kelen ye ok prématurité dɔw bɛ yen nɔ an bɛ se k'a fɔ olu bɛ se ka kunbɛn depuis ba ka peseli wagati parce que ni peseli bɛ kɛ fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka lajɛ est-ce que infection bɛ ba la ni infection bɛ ba la infection bɛ se ka traiter ni ba yɛrɛ n'a y'a sɔrɔ bana modèle dɔw bɛ yen nɔ an b'a fɔ tension yɛlɛbana ninnu olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka prématurité lase den ma ba minnu b'u ka peseli kɛ ka ɲa u bɛ analysew kɛ ka ɲa o risquew donnen don olu la fɛɛrɛw bɛ se ka latigɛ pour que ka kɔnɔ nɛgɛ a bɛ se ka se ɲɛfɛ cogo min na a kana kɛ prématurité ye bon hali n'a y'a sɔrɔ yɛrɛ ko dɔgɔtɔrɔ y'a se kɛ prématurité ma se ka bali traitement dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka kɛ ba la o traitement ninnu bɛ kɛ sababu ye n'o prématuré ninnu wolola fɛn minnu ma kɔgɔ kɔnɔ na o b'olu la kɔgɔli teliya fogon b'o la jelisira minnu bɛ kunkolo la olu b'o la parce que olu fɛnɛ bɛ se ka na kɔlɔlɔ wɛrɛ di denyɛrɛnin ma minnu fɛnɛ bɛ se ka kɛ bana labancogo bɛ juguya fɛn min ye anoxie ye o ni prématurité causes donnen bɛ ɲɔgɔn na dɔɔni parce que kuma dɔ an b'a ye jiginni dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ ba yɛrɛ t'i mana wuli ba tɛ dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ ɲini a bɛ na wagati min na o b'a sɔrɔ a sɛgɛnna den sɛgɛnna bon n'a y'a sɔrɔ césarienne kun kan ka kɛ joona césarienne bɛ retard ta kuma dɔ den bɛ bɔ o bɛ taa sɔrɔ fiɲɛ tigɛra den na ka ban den sɛgɛnna ka ban bon n'olu suguya ninnu sera anw ma anoxie fɛnɛ degré ka ca n'a anoxie man jugu kosɛbɛ a caman bɛ kɛnɛya mais degré in ye fo 3 dɔw bɛ na fo degré 3nan na n'a nana degré 3nan na furakɛli bɛ gɛlɛya parce que i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ olu caman bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ olu de tɛ se ka sigi olu tɛ se ka munuma olu tɛ se ka tɔgɔma donc o kunbɛli ɲuman fɔlɔfɔlɔ ye mun ye i k'i ka pesé kɛ n'i ye pesé kɛ parce que jiginni yɔrɔ de fɛnɛ en fonction risque min b'i la jiginni yɔrɔw tɛ kelen ye accouchement bɛɛ tɛ se ka kɛ CSCOM na ni risque bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ kɛ centre de santé de référence la dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ f'a ka kɛ hôpital ba la den bɛ wolo yɔrɔ min na pédiatrie bɛ kɛ yen nɔ den bɛ bɔ kɔnɔ na dɔrɔn pédiatrie fɛnɛ b'a ka baara daminɛ o de bɛ se k'o risque ninnu nɔgɔya sabanan n'o ye infection ye infection kunbɛli ni fɛn ninnu bɛɛ sirilen bɛ ɲɔgɔn na n'a dɔnna ba la joona surtout ba minnu ni infection b'u sɔrɔ ɲɛgɛnɛ bara infection b'u la musoya yɔrɔ infection b'olu la f'olu ka traiter ou bien a bɛ se ka kɛ farigan wɛrɛw yɛrɛ ye mun fɛnɛ bɛ muso minɛ donc n'olu traitera o b'a to dan tɛ ci ni dan hali ni ala y'a kɛ ko dan cira le fait que muso traitera o bɛ kɛ sababu ye infection yɛrɛ tɛ den in sɔrɔ a infection filanan o bɛ se ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ fɛnɛ na parce que microbe minnu bɛ yan nɔ olu ye microbe gɛlɛnw de ye
kuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ prématuré ninnu filɛ nin ye kuma dɔ u bɛ mɛn ladali la dɔgɔtɔrɔso la u ka furakɛli kɔnɔna na u mago bɛ geste caman na i bɛ taa sɔrɔ tuyau caman bɛ don o la lunette bɛ don nun na tuyau bɛ don kɔnɔna k'u balo o fɛn ninnu jelisira ninnu bɛ ta olu baarakɛminɛn ninnu minnu bɛ placer u la o bɛɛ ye microbe donyɔrɔ de ye donc o kɛlɛli o ye bɛ bɔ dɔgɔtɔrɔso saniya de la donc fo dɔgɔtɔrɔso ka saniya ka ɲa kan ka nettoyer ni minɛn minnu ye a ka nettoyer ni o ye parce que safunɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ safunɛ modèle bɛɛ tɛ kɛ ka yɔrɔ nettoyer il faut que ji yɛrɛ ka kɛ hôpital la mɔgɔw ka se k'u tɛgɛ ko ka ɲa chaque fois entre les malades et puis fɛnɛ hali hôpital saniya yɛrɛ il faut que famille minnu bɛ na olu fɛnɛ k'an dɛmɛ o la parce que n'a fɔra ko tuma dɔ i ni dɔw bɛ bɛn k'olu bɛ na bɔ den na denyɛrɛnin yɛrɛ bɛ mun kalama k'e bɛ na ko kana b'o la i bɛ taa sɔrɔ dɔw la muratɔw b'o la sɔgɔsɔgɔnijɛtɔw b'o la n'olu nana salle kɔnɔna na an tɛ salle accès d'u ma mais wagati dɔw bɛ na u b'a forcer surtout visite heure ninnu na o bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ bana wɛrɛw ta u bɛ n'a bila denw na dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na visite ye kɔlɔlɔba de ye denyɛrɛnin ma ko foyi tɛ visite la wala a bɛna ba ninnu minnu yɛrɛ filɛ n'aw nana mura yɛlɛma ba la n ko ba de fɛnɛ b'a occuper den na ba fɛnɛ bɛ se ka mura bila den na banani dɔw bɛ yen nɔ an b'a fɔ o ma ko bronchiolite n'ale y'i minɛ ale bɛ kɛ komi sinsan donc prématuré filɛ nin ye le fait que fogofogo man kɔgɔ donc a caman bɛ bronchiolite kɛ a bɛ kɛ anw na a sinsannaman tɛ kɛ anw na mais anw de bɛ o microbe d'o ma donc il faut que mɔgɔw k'u senna sumaya o visite ko ninnu na k'u hakili to o yɔrɔ la surtout téléphone bɛ yen nɔ sisan téléphone bɛ fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ n'a fɔra k'i ka kalo 9 i k'o kɛ sɛgɛn na ka tila ka na semaine damadamani kɛ hôpital la o semaine ka tila ka jɛnya e bolo parce que bana wɛrɛ ye den sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la o fɛnɛ o ko ka gɛlɛn dɔɔni donc awɔ jubatɔ ka visite il faut que mɔgɔw k'u hakili sigi o ko la dɔgɔtɔrɔso kɔni tɛ o yɔrɔ ye o ka d'an ye i b'a ye mɔgɔw bɛ na ka na famille bɛɛ de bɛ na ka n'i sigi c'est vrai hɛrɛ ko de don hɛrɛ ko don mais an k'an jija hɛrɛ in fɛnɛ a tigi ɲumanama fɛnɛ ka se so mais n'aw nana ka na yɛlɛma dɔgɔtɔrɔso la kuma bɛɛ dɔ bɛ na ka na bɔ ba la mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la ni bana yɛlɛmana ba fɛ a bɛ yɛlɛma den fɛnɛ fɛ o ye diyagoya ye donc fo mɔgɔw k'u senna suma visite la n'a bɛ se ka dabila yɛrɛ o kɔni o yɛrɛ de ka di anw ye fa kɔni kan ka na ba bɛ se ka na situation dɔw yɛrɛ fɛnɛ n'a yɛrɛ an bɛ se ka da labila mais an ka salle yɛrɛ bɛ cogo min na den caman de bɛ ɲɔgɔn kan salle kɔnɔna na donc o situation ka gɛlɛn ni salle unique don kuma dɔ ni bana gɛlɛyara i bɛ taa sɔrɔ ba mago bɛ soutien na parce que n bɛ ka nin fɔ a dɔw bɛ yen nɔ manda don naaninan na n'o ye malformation ye malformation dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ ani ni yɛrɛ tɛ se ka bɛn quoi cogo tɛ se ka kɛ an kɔni an bɛ furakɛliw sigi sen kan minnu bɛ se ka kɛ den bɛ lafiya dɔɔni dimi kana k'a kan kɔngɔ kana minɛ o suguya ninnu na infection ninnu contrôle tɛ fɛnba ye min ka gɛlɛn anw ma o suguya la o ye ba ka moral de ye surtout o suguya ninnu na da bɛ se ka labila ba mago bɛ mɔgɔ min na pour que k'a dɛmɛ soutien na o suguya ninnu bɛ se ka kɛ bon malheureusement an ka salle ninnu ma conçoit ten cogo la fɔlɔ bon den masa bɛ se ka précaution minnu ta masque filɛ nin ye depuis covid ko nɔgɔyara bɛɛ ye masque bila mais masque tɛ covid dɔrɔn ye o i sɔgɔsɔgɔ o angine o mura o masque bɛ i dɛmɛ k'o infection bɛɛ contrôler o tɛgɛ koli o yɛrɛ kɔni o kan ka k'an tagalan yɛrɛ de ye o tɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ dɔrɔn ye hali so tɛgɛ koli kan ka k'an tagalan ye hali o yɛrɛ dama i bɛ bana caman kunbɛn muso minnu bɛ den sɔrɔ la u k'u hakili to u yɛrɛ la kɔnɔ mana ta i t'a to fo kɔnɔ ka se ɲɛfɛ ka sɔrɔ ka taga dɔgɔtɔrɔso la ka peseli daminɛ depuis i bɛ sɔmi i yɛrɛ la wagati min na i kan k'i gɛrɛ dɔgɔtɔrɔso la parce que analyse dɔw bɛ yen nɔ échographie ninnu dɔw bɛ yen nɔ délai ko de bɛ o la anw pédiatre anw mago bɛ information dɔw la ni écho ma kɛ joona anw tɛ se k'o information olu sɔrɔ ni i taara dɔgɔtɔrɔso fɛnɛ na jelita ninnu mana d'i ma i jija parce que peseli dɔrɔn tɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ se ka fɛn dɔw ye i la mais a tɛ se k'a bɛɛ ye a bɛ sɔmi fɛn dɔ la jelita ninnu ni sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ di aw ma o de b'a to i bɛ se ka a dɔn fɛn min bɛ ba la yɛrɛ yɛrɛ donc n'o dɔnna n'a fɔra k'e ka suit il faut pas que i ka tunu ka consultation 1 2 kɛ i bɛ tunu kana kɛ ten parce que ni risque bɛ yen nɔ i t'a sɔrɔ consultation bɛ tugu ɲɔgɔn na
bon a bɛ f'i ɲɛna fɛnɛ yɛrɛ e ka jigini a kan ka kɛ nin yɔrɔ in na bon n'a fɔra i ɲɛna k'i ka jigini kan ka kɛ yɔrɔ min na i b'i jija i bɛ ka suivi kɛ ni jigini sera a bɛ labɛn ka ɲa i bɛ na o yɔrɔ la ni mɔgɔ min ka risque ye sisan k'e kan ka césarienne kɛ césarienne a bɛ se ka kɛ complication dɔ bɛ den sɔrɔ mais n'a fɔra i ɲɛna k'a bɛ kɛ nin yɔrɔ in na i bɛ taa sɔrɔ pédiatrie bɛ yen nɔ pédiatrie bɛ sur place den bɛ bɔ dɔrɔn den bɛ ta en charge o ka fisa ka tɛmɛ a k'a fɔ k'e bɛ taa jigin yɔrɔ dɔ la a compétence tɛ o niveau mɔgɔw la parce que bɛɛ fana n'i ka compétence de don i b'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ jolenw bɛ yen nɔ olu tɛ bila CESCOM na o kɔrɔ tɛ ko CESCOM nafa tɛ yen nɔ dɛ parce que bɛɛ mago tɛ ka na se fo o dɔgɔtɔrɔ jolen olu ma mais ni e kan ka se olu ma n'e ma se yen nɔ ni olu ye baara daminɛ kuma dɔw n'i ma na a temps ou bien i bilatɔ ka na hôpital yɛrɛ la n'a ma kɛ condition dɔw la a bɛ se ka anw ka baara gɛlɛya bon ne kɔni ne bɛ périchirurgie mɔgɔ ninnu fo parce que nin ye a édition 4nan ye ne yɛrɛ ye munumunu caman k'u nɔfɛ centre de santé de référence la depuis wagati min na courant tɛ yen an y'a ye cɛsiri kɛra courant sɔrɔla panneau sigira bon oxygène rupture oxygène yɛrɛ tun tɛ wagati dɔw la service caman na mais sisan an bɛ k'a ye hali o yɛrɛ o ko bɛ ka nɔgɔya c'est vrai rupture kelen-kelenninw bɛ kɛ mais a man jugu komi kɔrɔlen donc périchirurgie nin fana ye canal dɔ de ye min b'a to mɔgɔw yakili bɛ kɛ difficulté minnu bɛ baara kɔnɔna na ne ka foli bɛ ONASER fana ye parce que ale bɛ nin formation appuyer kosɛbɛ kosɛbɛ n ka foli bɛ faculté de médecine fana ye parce que périchirurgie kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔ de fana bɛ former o session ninnu kɔnɔna na donc o dɔgɔtɔrɔ de fana bɛ kɛ sababu ye pour que kɛnɛya bɛ se ka dɔgɔtɔrɔ jolenw bɛ sɔrɔ région na cogo min na périchirurgie sababu la dɔgɔtɔrɔ jolen caman sera région caman na parce que san o san mɔgɔ 50 de bɛ bɔ donc mɔgɔ 50 formelen k'o bila san o san CESCOM na a bɛɛ tɛ CCRF la a bɛɛ tɛ Bamako ye région b'a la ne kɔni bolo o ye fɛnba de ye Cherifla yɛrɛ fɛnɛ parce que Cherifla de bɛ nin édition nin couvert anw bɛ nin baara in na tantɔ ni Cherifla fɛnɛ tɛ kuma tɛ se ka lase yɔrɔ jan pour que mɔgɔw ka faamuyali kɛ parce que hali ne filɛ ka wele min bila ba ma n'i sigilen bɛ ten tɔ i tɛ se ka ba bɛɛ ye o mais ni radio ni télé ninnu sababu la o kanu ninnu fɛ i bɛ se ka ba caman lasɔrɔ donc o de ye ne ka foli laban ye donc musow k'u yakili to u yɛrɛ la halisa bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye